Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah. Béni soit le très miséricordieux, le Dieu de gloire, l'amour de bonté et de miséricorde. Béni soit le nom du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Béni soit l'islam, béni soit chacun de vous, béni soit chacun de nous. Installez-vous. Aujourd'hui, c'est le 21 septembre 2022. Nous sommes seulement à quelques heures de l'indépendance, de la fête d'indépendance, si je peux me permettre de le dire, de la République du Mali. Alors, nous allons bien entendu parler de cette indépendance. Sommes-nous réellement indépendants? Le Mali est-il réellement indépendant? Le Mali fête-t-il réellement ses 62 ans de liberté, d'indépendance, d'autodétermination? C'est la question à laquelle nous allons répondre. Pour mieux comprendre cela, nous n'allons pas faire l'historique du Mali. Nous n'allons pas faire l'historique de la lutte coloniale du Mali. Mais nous allons parler de la situation sociopolitique, socio-sécuritaire. Et nous allons parler de la situation internationale. Comment le Mali est perçu, comment le Mali est traité, comment le Mali aujourd'hui se trouve face à certains partenaires. Alors, on est en droit de se poser la question par rapport à tout cela. Le Mali est-il réellement indépendant? C'est la question à laquelle nous allons répondre. Mais avant, rendons à César ce qui appartient à César. Donnons à Dieu ce qui revient à Dieu. Donnons au Mali ce qui revient au Mali. Partagez. Bonsoir à vous, Mikasa Sukasa. Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit Allah, gloire au très miséricordieux. Béni soit le Mali. Gloire au Père fondateur de l'islam, au Père fondateur bien entendu. Quand je dis Père fondateur de l'islam, je parle de nos parents qui ont œuvré. Je pense à Samori Touré. Je pense à tous ceux qui ont lutté pour que l'islam puisse trouver sa voie en Afrique, particulièrement dans le Manding. Ce sont nos pères fondateurs. Ceux qui étaient là, qui ont œuvré pour la gloire de l'islam, pour la gloire de Allah subhanahu wa ta'ala. Alors aujourd'hui, nous allons rendre un hommage au Mali. Nous allons saluer l'Éternel, notre Dieu, pour la grâce qu'il nous a fait. Aujourd'hui, nous sommes à l'orée des 62 ans de ce que le Blanc a appelé fête d'indépendance. Mais en tant que patriote et panafricain, je me pose la question, est-ce que nous sommes réellement indépendants? La manipulation linguistique, la manipulation politique, la manipulation de la conscience. On a abruti l'intellectuel noir. On nous a fait croire que nous étions indépendants. L'indépendance du Mali nécessite nécessairement la prise en compte de ce qu'on appelle les valeurs sociales. La charte des droits de l'homme. Les valeurs humaines. Est-ce que le Mali aujourd'hui peut prétendre à la charte des droits de l'homme? Lorsque vous regardez la guerre en Ukraine, alors vous avez la réponse à la question. Que se passe-t-il en Ukraine? Que s'est-il passé depuis que les terroristes armés, guidés, entretenus, nourris, payés, renseignés par la France de Nicolas Sarkozy, lorsqu'ils ont attaqué la Libye, l'objectif final était de déstabiliser le nord du Mali à cause des ressources naturelles qui se trouvent dans le nord du Mali. Alors posons-nous la question, sommes-nous indépendants? Depuis quand les Nations Unies donnent caution à l'OTAN d'attaquer notre pays? Ce que Vladimir Poutine a fait en Ukraine, lorsque Saddam Hussein s'est livré au même exercice au Koweït, oui c'est ça, c'est le Koweït, la flotte américaine, l'armée de l'air américaine, la flotte maritime américaine, tous ont attaqué l'Irak avec tout ce que vous connaissez. Est-ce que nous sommes indépendants? Posons-nous cette question. Je laisse la liberté à chacun de nous de réfléchir. Lorsque les Américains attaquent l'Afghanistan, le Pakistan, l'Irak, la Syrie, la Libye, le Mali, et on regarde Vladimir Poutine, tout ce qu'on peut faire, ce sont des sanctions après qui se retournent contre l'Europe. Mais croyez-vous que si c'était un pays africain, on se serait limité seulement à des sanctions? Vous avez vu Emmanuel Macron aux Nations Unies hier, on dirait quelqu'un qui était drogué. Vous avez vu Emmanuel Macron en train de sauter de gauche à droite, comme s'il était drogué. J'ai l'intégralité de la vidéo d'Emmanuel Macron, je l'ai regardée dans mon lit, je me posais la question, est-ce qu'il est drogué ou est-ce qu'il est normal? J'ai entendu qu'il a passé toute la journée d'aujourd'hui tentant d'appeler Vladimir Poutine après avoir insulté copieusement la Russie. Je me demande si cet homme-là est normal, mais ce n'est pas l'objet de notre direct. Avant de commencer notre direct, comme je l'ai dit, nous allons parler du Mali. Je plante d'abord le décor et ensuite, nous allons, si Dieu le veut, nous allons commencer notre direct maintenant. Partagez. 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 Aujourd'hui, le président Mamadi Doumbouya nous a fait l'honneur de rendre une visite de courtoisie. Le président Mamadi Doumbouya de la Guinée rend honneur au Mali, respecte le Mali. Partagez, partagez, faites monter le mercure. Le marteau pilon, Poutine. Partagez, partagez. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a kɛ cogo bɛɛ la ka direct in partager. Sini ye Mali ka indépendance don ye nanzarakan na, mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n'an ko an bɛ indépendance ta ka walawala, indépendance kɔrɔ ye mun de ye? N'i ye a ta ka walawala ka lajɛ, a bɛɛ b'a ye Keita ka kuma tɛ, mais hɔrɔnden bɛɛ b'a ye k'a bɛ fɔ fɛn ma ko indépendance nationale. Hali bi Mali ma se yen fɔlɔ. O de y'a to n'a ye n ka vidéo lajɛ, n ye mun sɛbɛn, je n'ai pas écrit ma indépendance sɛbɛn. J'ai dit lutte coloniale, la fin de la lutte coloniale. Hali bi an bɛ jɔnya kɔnɔ. N'anw tun tɛ jɔnya kɔnɔ, Assimi Goïta sɔrɔsi de don, a tun tɛ bɔ terrain na ka na ka masa dereke don. A ye masa dereke don yɔrɔ min na, o b'a yira ko hali bi Mali ma tila. A nana ni kan dɔ de ye, n b'a fɛ ka Mali ka danbe n'a ka hɔrɔnya segin a ma. An ka cɛkɔrɔbaw, an ka musokɔrɔbaw minnu ye kɛlɛ kɛ, nanzaraw tun kɛlen bɛ k'an don jɔnya kɔnɔ, k'an don nkalon kɔnɔ, k'an don dibi la. A ko trop c'est trop. Modibo Keita y'o kɛlɛ kɛ. An tɛna n da don indépendance ta cogo la. A ye indépendance ta, a y'a kɛ ni hakili ye. 1958, la Guinée y'i ban Faransi bolo depuis 1958. San 2 kɔfɛ, Mali nana ka indépendance ta. N'an bɛ se k'a wele ten, mais tiɲɛ yɛrɛ la indépendance tɛ. De Gaulle o tuma la, De Gaulle ye naganagakan fɛn fɛn sɛbɛn, Ala ka hinɛ an ka président la Modibo Keita, a sɔnna a bɛɛ ma. O kɔfɛ, a fɔla don min na ko Mali bɔla jɔnya kɔnɔ, Alors que Mali tun bɛ jɔnya kɔnɔ, accord dɔ tun bɛ yen. De Gaulle y'a kɛ diyagoya ye ko Faransi ye farafin jamana fɛn fɛn mara, k'u bɛɛ ka signer. A bɛ fɔ o de ma ko les 11 accords secrets, bɛnkan 11, bɛnkan mun bɛ dogo la, bɛnkan mun bɛ dibi la, bɛnkan mun ni farafin caman t'a kalama. K'a fɔ da la k'an bɔla jɔnya la, mais n'an ye jateminɛ kɛ, hali bi an bɛ jɔnya kɔnɔ. U nana wari dɔ bin an kan ka diyagoya k'an k'o wari ta. A bɛ fɔ o wari ma ko CFA. O CFA tɛ foyi ye fo jɔnya wari, k'an to jɔnya kɔnɔ. O kɔfɛ, u nana fɛn caman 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 bila sen kan k'olu ye an dɛmɛ ka bɔ baganya kɔnɔ. U ye sira dilan, u nana ni lɔnniya ye, u nana ni nin ye, u nana ni nin ye, dɔ k'an k'o bɛɛ sara. Jagoya kan ka sara. An bɛ se ka fɔ o ma ko indépendance wa? O tɛ indépendance ye. Modibo nana jateminɛ kɛ, a ko fɛn fɔlɔ min ni Mali mago b'a la, ko malien bɛɛ k'a kɛ. Ne y'a exemple ta kunun, n bɛ Ala fo ka Ala barika da. Ne bɛ kunun, n bɛ n ka direct kɛ tuma min na, ne hakili tun b'a ye, mais sisan nin sigini, n hakili ɲɛ b'a la. N bɛ Ala fo n'o ye. Modibo Keyita bɛna Mali ka industrie lancer tuma min na, Modibo bɛna Mali dilanni daminɛ tuma min na, a y'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko malien bɛɛ ka jɔ jɛn, pardon, a ka sara dɔɔni kɔ. A bɛ se ka kɛ sara tilancɛ ye, a bɛ kɛ, a bɛ se ka kɛ sara, n'i ye sara da sigiyɔrɔma 3, i bɛ se k'a fɔ ko ne jɛnna sigiyɔrɔma 1 kɔ, sigiyɔrɔma 2 o ye i yɛrɛ ta ye, mais 1 i b'o to jamana ye. Ne ye n ka kunun direct kɛ o de kan. N ye n ka direct kɛ kunun, n t'a dɔn ko ja ja Modibo Keyita a dani b'a dayɔrɔ la. Ja Modibo Keyita bɛ ka fɛn dɔ fɔ ne ye ni Ala ka latigɛ ye, ni Ala ka jɛ ye. Ne tun bɛ ka n da maga a kuma la, mais sisan de i ɲɛ b'a la. N ko ja ne tun bɛ ka kuma min kɛ kunun, Mali bɛ se ka bɔ jɔnya kɔnɔ cogo min na, Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na, Mali bɛ se ka kisi cogo min na, ja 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 an ka président fɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye, a tun y'o kɛ. O cɛkɔrɔba ka dɔgɔ, a ye ni Keyita to yen, a ye aw faw ɲininka ou bien aw mɔkɛw, a y'u ɲininka. Modibo tile la, a ɲinina malien bɛɛ fɛ, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana fɛ, ko bɛɛ k'a jɛn i ka sara yɔrɔ dɔ kɔ, ko wari bɛ ta ko ka société jɔ, o wari bɛ ta ka Mali dilan. Mais ne nana ni n ka idée min ye kunun, ne ko n'an b'a fɛ ka fɛn fɛn kɛ, an ye nanzaraw yɛrɛ ka hakilina ta ka baara kɛ, mais o kɔrɔ tɛ k'an bɛ u ka jɔnya la. N ko an bɛ obligation action, an b'olu créer ka kɛ action kelen o action kelen, a bɛ se ka kɛ 2000, a bɛ se ka kɛ 5000, a bɛ se ka kɛ 10,000. N'i ye action kelen kɛ 10,000 ye, hali muso min bɛ tamati feere sirada la, a bɛ se ka kɛ actionnaire ye Mali société kɔnɔ. An bɛ sigi miliyari de kan, an mago den kelen tɛna kɛ ka taa juru ta kɛnɛma. An b'an ka nafolo sɔrɔ. Maliyɛnw yɛrɛ b'u bolo di ɲɔgɔn ma, bilahi, ka Mali jɔ comme Modibo Keyita y'a fɔ cogo min na. Modibo Keyita ye baara min daminɛ, n'a danna, i n'a fɔ Modibo Keyita a dayɔrɔ la, i n'a fɔ a y'a ɲini Ala fɛ, a to Keyita ka n ka haminata ye min ye, a k'a lase jamanadenw tulo la. An ye baara kɛ ni Faransi wulila ka an kɛlɛ, k'an minɛ, k'an datugu fo ka na saya se ma. A baara a danna sirada la. Depuis Modibo Keyita bɔla la fo ka na se Asimi Goyita ma, mun de kɛla Mali kɔnɔ? Musa Traoré wulila, c'est vrai, a ye société, a ye continuer n'a ye, a ye marifa ni fɛnw san, mais jɔn nana Mali dafiri? Politicien Alpha Oumar Konaré n'a jɛɲɔgɔnw, hali bi olu de ko k'an ka jamana d'u ma. Maliyɛnw, an y'an ɲɛ dayɛlɛ. Maliyɛnw, an y'an hakili dayɛlɛ. Maliyɛnw, an ka ban u bolo. Hali bi Faransi ka jɔn dɔ bɛ Mali fan dɔw la. Indépendance a tɛ yen fɔlɔ. An bɛ se ka fête kɛ k'a fɔ ko 22 septembre, Modibo Keyita ko Mali y'a ka indépendance sɔrɔ. Mais n'an ye baara tagabolo lajɛ, an b'a ye fɛn caman bɛ yen, hali bi an m'o sɔrɔ fɔlɔ. Tant que n'an dun m'o sɔrɔ, an ka indépendance ko, an bɛ yɛrɛ nɛgɛ de la, an ma s'a ma fɔlɔ. Kunun bɛɛ ye nin président lankolon ye n'a tɔgɔ ko Emmanuel Macron, Faransi ka président lankolon. Président min ko ale tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kanu n'a cɛ ɲɔgɔn tɛ. Président mun da ka bon n'a kunkolo i n'a fɔ ji de b'a kɔnɔ. Président bagan. U ye kuma dɔ fɔ, a ye kuma dɔ fɔ, a kuma bɛ sen na dɛ. U y'a baara daminɛ. N y'a yira an ka autorités la n ko Mali ka wuli k'i jɔ joona. Ni ma wuli, ni Mali ma wuli k'a jɔ, n ko mɔnɛ bɛ don an na. Mais bi Mountaga Tall kumana. Mountaga Tall ye message lase. Sɔnni Mountaga Tall ka kuma, Cheikh Oumar Keita kumana. A y'a kan nabɔ Assimi ma, a y'a kan nabɔ Malien bɛɛ lajɛlen ma. Malien minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Malien minnu bɛ Mali kɔ kan. Farafin minnu bɛ Farafinna ani farafin minnu bɛ Farafinna kɔ kan. N ye n kan nabɔ ka se bɛɛ ma. N ko Mali ko Faransi bɛ ka bɛnkanni kɛ anw kan. Terroristes ni djihadistes, Faransi de kɛlen bɛ k'olu équiper, k'u armer, ka renseignement d'u ma u ka bin Mali kan. Mali y'a ɲini Faransi fɛ ko an t'a fɛ tuguni i ka avion kelen o ka pan an ka sankolo kunna n'an tɛ mun kalama. Mais Faransi y'a sago kɛ, u ko k'anw indépendance b'an bolo. Faransi ye an ka espace aérien a y'a violer siɲɛ joli. Ni indépendance tun b'an bolo bi tun y'a to a don fɔlɔ an y'u ka avion kelen bon ka da duguma, hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan. Indépendance b'an bolo. U bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ New York. Mais n bɛna ci dɔ lase Nigeria président langoloden de ma, Muhammadu Buhari. N bɛ ci las'a ma, ni cɛkɔrɔba langolo, n bɛ ci las'a ma, a b'a mɛn su in na. Amadu Umaru Embalo, président naloma, président bagan, n'a bɛ fɔ a ma CEDEAO président, ci bɛ n bolo filɛ ni k'a las'a ma. N ko Emmanuel Macron a ye ko dɔ daminɛ, a ko an ɲɛ b'a la. U ko ko ka France Média ko k'o bila Faransi ka disposition la. O bɛ se ka nkalon ɲagami cogo min na k'a kɛ tiɲɛ ye, o bɛ se ka opinion publique, opinion internationale, o bɛ se k'olu manipuler cogo min na k'a yira ko Mali, Mali ye Bengali jamana de ye. Journaliste fila de bilala o baara la, RFI ani France 24, journaliste fila. U ye mɔgɔ fɔlɔ jumɛn wele New York? U ye Antonio Guterres de wele. Nations Unies secrétaire général nkalontigɛla den cɛkɔrɔba lankolon. Cɛkɔrɔba ka segin ka a yɛrɛ dalakan k'o lajɛ ka tila ka daji tugu a yɛrɛ dalakan kan. Ni mɔgɔ sugu mɔgɔ mako b'olu la. Nations Unies y'a yira ko Alassane Dramane Ouattara ko nkalontigɛla de don. U ye fɛn fɛn fɔ sɔrɔsi 49 min donna Mali la k'u jo t'a la. O secrétaire général kelen, u y'a mɛn don min na ko Mali bɛna plainte don Faransi kama, u ye Joe Biden wele ko ne nin kɛla k'a cɛ man ɲi. U ɲɛ tɛ Mali la dɛ. U b'a fɔ ko ni Mali ko k'a bɛ nin kɛ, c'est que Russiw de don. N'an y'a to ni Mali tɛmɛna ni nin sira ye, o kɔrɔ ko Russiw gagné la. An dun t'a fɛ a ka mɛn diɲɛ fan si ko Russiw ye fɛn dɔ gagné, ko Russiw sera ka yɔrɔ dɔ tiɲɛ sɔrɔ. Poutine bɔra o kalama. O de y'a to Poutine y'a ka déclaration kɛ. A y'a yira ko Russie bɛ Mali kɔ, u bɛ Mali soutenu. Ni Mali mago b'u la ko o ko la, ko Russie bɛ wuli k'i jɔ Mali kɔ kan. O déclaration de y'a to Emmanuel Macron taara drogue ta ka na kuma. Bɛɛ y'a panpantɔla ye i n'a fɔ fa bɛ mɔgɔ min na. N'i bɛ tiɲɛ kan, i mago den kelen tɛ ka nin kɛ o. Ni pangan wolo k'i b'a yira fugariden de baara ye nin. Emmanuel Macron, u ye Antonio Guterres, Joe Biden y'a wele, Angleterre premier ministre y'a wele, Union européenne muso langoloden min fɛnɛ bɛ yen, ninnu bɛɛ mɔgɔ lankolon de ye, o de y'a to n b'a fɔ muso lankolon ni cɛ lankolon. O fɛnɛ y'a wele, u ye pression d'a kan, comme u ye pression da Fatou Bensouda kan cogo min na, Ka bɔ ni nkalon ye k'o kɛ, c'est à dire ka k'u bɛ nkalon yɛlɛma k'a kɛ tiɲɛ ye. Mais an bɛna da mɔgɔw la, ne soyez pas pressés. Je plante le décor. A ye partage kɛ. Mɔgɔ kelen ka partage 1000 kɛ bi. Mɔgɔ kelen, mɔgɔ kelen ye 1000 kɛ. N'o bɔra yen, France 24, u bɔni Antonio Guterres la, u ye jɔn de wele? U ye Nigeria ministre des Affaires étrangères de wele. Parce que Jonathan Goodluck, Alassane Dramane Ouattara terikɛ, n'o tun ye Nigeria président kɔrɔ ye, Alassane y'a ɲini o de fɛ o k'a fɔ Buhari ye, Buhari k'i sen don nin ko la. Bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen Buhari ani Ouattara o man di. Ouattara ka dabarabaya a man di Amadu Buhari ye. Ouattara kɛlen bɛ ka u tun kan ka wariko bila sen kan, CEDEAO ka wari n'a bɛ fɔ a ma ECO. Ouattara ni Macron ye ɲagamini kɛ. Nigeria président ani Ghana président, olu de bɔra k'a fɔ k'olu t'a la. N'o de y'a to a wariko ma taa yɔrɔ si. Ani Ouattara fana commandant ye. Donc Jonathan Goodluck de donna nin président kan a n'a hakili cɛ ka kuma caman fɔ par rapport à Poutine. Mali ko tɛ tuguni dɛ, Mali situation, u ɲɛ tɛ Mali la dɛ, u ɲɛ bɛ Poutine de la. Donc Buhari y'a ka ministre bila ka na, Assimi y'a yira ko non. Mais sisan n ye kuma dɔ fɔ aw ye depuis dongo. N ko Assimi dalakan bɛ kan ka ta ka munumunu. Et Faransi, Macron y'o de fɔ, an ka kɛ cogo bɛɛ la, an ka nkalon ka kɛ tiɲɛ ye. N y'a yira aw la, n ko Assimi Goïta, don fɔlɔ min na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togo, a ye kuma min fɔ, a b'o kuma kelen de kɔ, a ma fila fɔ, a ma saba fɔ, a ma naani fɔ. A ko Ouattara k'i dabɔ Mali politiki la. Ouattara kɛlen bɛ ka mɔgɔ minnu ta k'u mara Côte d'Ivoire, n'u bɛ essayer la ko ka Mali déstabiliser, ko Ouattara k'u livrer. Mais a don n y'a fɔ aw ye, tellement Ouattara ka menace ko bɛna courant tigɛ, bɛɛ y'i toro o de kan. Donc Goïta ka demande, mɔgɔ si m'o ye. Donc bi mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko Assimi Goïta y'a dafalen, a dun m'a dafalen, a bɛ kuma kelen de kan fo bi. Donc Nigeria o ministre langolo den n'a bɛ fɔ a ma, n'u ka ministre des Affaires étrangères ko ni Assimi banna, qu'ils vont prendre des décisions lourdes de conséquences. N bɛ tila k'o jaabi. N bɛ ka nin bɛɛ de yira u la fɔlɔ, a ka faamuyali kɛ. O bɔnna kɔfɛ, u ye jɔn de wele? Umar. Nin bɛɛ ye RFI ni France 24 de. Donc Macron ye mun fɔ u ye? Ni Keita bɔla k'a kɛlɛ kɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la, u tagabolo kura filɛ nin ye. Sisan dangaden minnu bɛ bɔ ka kuma, u kana ne jaabi. Parce que Ala ye fɛn min bila yan, o ye ne ta ye, ne n'o bɛ taa kaburu kɔnɔ. N bɛ mun di aw ma, an n'o de bɛnna. Mais ne ni n ta bɛ taa kaburu kɔnɔ, n bɛ Ala fo n'o ye. Jɔn bɔra ka nin analyse kɛ? Keita Cheick Oumar. Bi u ye Antonio wele, u ye Nigeria ministre des Affaires étrangères, u ma wele gansan, u wela ko n'a kɔrɔ de kama. O bɔnni kɔfɛ, u ye jɔn de wele? Fugariden n'a bɛ fɔ a ma Umaru Embalo, u y'o wele ka t'o ɲininka. O fana ne seginna kuma kelen kan, ils sont pas mercenaires. Mais ne bɛ aw ɲininka sisan, n'aw bɛ tiɲɛ fɛ, a ye Keita to yen, a ye Keita dalakan to yen, a ye Keita kumakan to yen. Aw y'a yɛrɛ ɲininka, jɔn de bɛ nin dossier dɔn ka tɛmɛ ninnu fɛn fɛn welela nin ye o? Jɔn bɛ nin dossier dɔn? Mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ mun bɛ nin dossier dɔn. N ko mɔgɔ fila dɔrɔn mun bɛ nin dossier dɔn, o ye jɔn jɔn ye? Togo président Faure Gnassingbé ani Macky Sall. An ka Macky Sall to yen. Munna Faransi, RFI, Faransi, France 24, munna u ma Faure Gnassingbé wele? N ko Faure Gnassingbé de bɛ négociation na, munna ale ma wele? Munna u ma Faure Gnassingbé wele? Jɔn bɛ nin dossier dɔn bi ka tɛmɛ Faure Gnassingbé kan? Hali Faure Gnassingbé bɛ nin dossier dɔn ka tɛmɛ Alassane Ouattara yɛrɛ kan. Munna u m'ale wele? An b'an yɛrɛ ɲininka. O tun b'a fɛ ka Mamadi Doumbouya, c'est vrai, Mamadi Doumbouya ni Assimi kumana, c'est vrai, Mamadi Doumbouya bɛ Assimi wele, mais a bɛ aw ɲɛna ko ni Mamadi Doumbouya n'a b'a dɔn ko Assimi bɛ nkalon kɔnɔ, n'a b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ Assimi fɛ, Mamadi Doumbouya bɛ na bi, a jiginna bi Mali la. Que je suis venu fêter la fête d'indépendance avec le peuple malien, avec mon frère Assimi Goïta, a b'o fɔ wa? A bɛna indépendance kɛ yan mun na? Ale bɛna indépendance kɛ yan mun na? A nana de k'a yira mɔgɔw la, a bɛ ka mun fɔ ne ka ko la, a ne ni Assimi cɛ, o tɛ ko ye. Bon, sisan ni décor planté, a ye faamuyali kɛ. N'an m'u kumakan lamɛn, a ko bɛ gɛlɛya. Mais n bɛna mun fɔ sɔnni an ka vidéo latɛmɛ, sɔnni an ka kumakanw latɛmɛ? Mutaka t'a la, an bɛna ale fana kumakan lamɛn n'Ala sɔnna a ma. N bɛ segin n ka kuma kan Assimi Goïta. Assimi Goïta. Assimi Goïta. Hey, hey, Assimi Goïta. Ça fait trois. Assimi Goïta. N t'a dɔn jɔn de bɛna Mali ka discours kɛ. Je sais pas si c'est le premier ministre. A fɔra ko premier ministre bɛ yen. Abdoulaye Diop fana bɛ yen. Mais mun bɛna kuma? Monsieur le président, a fɔ k'u ka tiɲɛ fɔ dɛ. Monsieur le président, a fɔ k'u k'u da maga Faransi ko in na dɛ. Monsieur le président, a fɔ k'u ka tiɲɛ dɔɔni yira. Parce que ni Mali ma s'a kuma cogo la, nin ye opportunité de ye. Maître Mountaga Tall y'o de fɔ. N ye kuma kelen min fɔ, a seginna kɔ. A ko Mali ko k'a bɛ kuma Conseil de sécurité des Nations Unies, o y'u ban. Antonio Guterres dangaden, a y'i ban. Antonio Guterres mɔgɔlankoloden, a y'i ban. Antonio Guterres fugariden, a y'i ban. U y'u ban k'a to ko Mali ka kuma. U y'u ban ko Mali ka preuve présenter. Bi, u bɛɛ b'a la ko fête d'indépendance. Qu'est-ce que t'as fait? C'est pas une fête d'indépendance. Le Mali n'est pas encore indépendant. C'est une date importante, mais le Mali n'est pas encore indépendant. Mali ma ka indépendance sɔrɔ fɔlɔ. Ni indépendance tun bɛ Mali bolo, tous les pays des Nations Unies, u bɛɛ ka kan ka traiter sur le même pied d'égalité. Dɔ man kan tɛ ka fisaya ka tɛmɛ dɔ kan. Bɛɛ ka kan ka minɛ ni bolo fila kelen de ye. Bɛɛ ka kan ka minɛ ni minɛn kelen. Mais munna u bɛ dɔ fisaya ka tɛmɛ dɔ kan? Munna dɔ dalakan barika b'o la ka tɛmɛ dɔ kan? Barika yɛrɛ tɛ sa. Munna dɔ dalakan bɛ mɛn ka tɛmɛ dɔ ta kan? Munna Mali kumakan tɛ lamɛn? Munna bana? Antonio Guterres, ale ko ko ils sont pas mercenaires. A ye temps sɔrɔ k'a fɔ qu'ils sont pas mercenaires. Mais a dangaden, il a été incapable ka to ko Mali k'a ka dossier présenté. O de y'a to n bɛ Assimi wele, n bɛ premier ministre wele, n bɛ ministre des affaires étrangères wele. Ala fɛnɛ ni nin latigɛ ka nin don lase. Da dɔ bɛ datugu ni dani bɛ Ala la. Ni mɔgɔ ye da dɔ datugu, Ala bɛ da dɔ dayɛlɛ. Ala ka da dayɛlɛ ni o barika ka bon ka tɛmɛ mɔgɔw ka da datuguni ye. Ala ye da dɔ de dayɛlɛ. Diɲɛ bɛɛ de bɛna taa sigi sisan. Ordre du jour, mɔgɔ mago t'o la. Parce que ni ordre du jour de tun don, Macron y'a ka bilakoroya n'a ka mɔgɔlankolonya min kɛ, a ka pangawoloti, on dirait quelqu'un qui était drogué, super excité, mɔgɔ mago t'o la. Mais bi, Mali bɛna kuma ta don min na, diɲɛ bɛɛ de bɛ n'i tulo mada Mali kumakan na. Diɲɛ bɛɛ de bɛ n'i tulo mada Mali bɛna mun fɔ. Mun bɛna kuma a don, an b'a ɲini a fɛ a ka tiɲɛ fɔ. An b'a ɲini a fɛ. U ye da min datugu Nations Unies la, Conseil de sécurité la, ko Mali tɛ kuma. Ala nana da wɛrɛ dayɛlɛ min barika ka bon n'a ye. Donc, u ka na ni u ka preuve dɔw yira. An bɛna da mɔgɔw de la ni Ala sɔnna a ma. An bɛna nin yɔrɔnin lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ an bɛ jigin ni tɔw ye. Fɛn yɔrɔ ka ca, mais an tɛna a bɛɛ kalan. Voilà. Nin ye ne ka fɛn kɔfɛ yɔrɔ ye. Voilà, cɛ filɛ nin ye. Antonio, voilà. A sɛbɛnni filɛ nin ye. Le revirement spectaculaire de Guterres. Ne ka kuma de kɔfɛ, ni journal ye nin publication kɛ. Mais sɔnni an ka se yen, n b'a fɛ an ka maître Moctar Tall lamɛn. An k'ale lamɛn. Ouais, jɔ. Voilà. Oh là là, merde. Ninnu b'a fɛ k'an sɛgɛn koyi. Kɔnɔ Ouh là là, merde. Bon, an bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Ouh, merde, bon. Ayi jɔ tan, n bɛ nin yɔrɔ Ouh. Ayi jɔ tan dɛ, mais oh oh. A ma kɛ fɔli ye ten, kuma ni a dalu de bɛ ɲɔgɔn fɛ, nka an ko min ye an kɔnɔ bɔn nin kuma belebeleba ye, nin kuma gɛlɛnman ye, o ka ta ka taa se ONU la fo ka na se bi ma, fɛn ma fɔ o la, o ye kabako ye. Mali tun ma fɛn fila ɲini, a ko n ye fɛn minnu fɔ, n bɛ fɛ ka a sɛbɛntiya, n ma kuma n kun fɛ. Bɛ n bolo, a ye ka da. Oh là là. Baramini kɛra. Bon, j'espère que les autres vidéos sont pas comme ça, parce que là, ça va me mettre vraiment dans tous mes états, si tout est comme ça. Alors donc, aye mettre Mountaga Tall ka kuma lamɛn. Mali y'a ɲini k'a bɛ kuma, o y'u ban ko Mali tɛ kuma. Est-ce qu'on est indépendant? An faw n'an baw, u sala kɛlɛ min kama, u sala kɛlɛ min kɔnɔna la, ko jamana nin ka bɔ a yɛrɛ la, ko jamana nin ka bɔ jɔnya la. Bi o jamana ko k'a ka san 62 indépendance fête kɛ. Bi o jamana, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ organisation ba min na ko Nations Unies, ni bɛɛ bɛ se ka i da maga kuma la yɔrɔ min na, u banna ko Mali tɛ kuma, u banna ko fɛn tɛ fɔ Mali ye, u banna Mali ta ma, u ko k'u b'u sago kɛ. Mais an bɛɛ k'an yɛrɛ ɲininka question kelen dɔrɔn la: si le Mali est vraiment réellement indépendant, nin bɛ kɛ o? Le Mali n'est pas indépendant. An ɲɛ b'a la. Donc a ye jɔ tan. Voilà, donc min nafa bɛ mun na, nafa bɛ mun na, o de ni Mali ye opportunité sɔrɔ ka kuma, Mali ka se ka kuma, Mali ka se ka a dadonyɔrɔ sɔrɔ, Mali ka se ka na ni tiɲɛ ye k'a da tabali kan. Ni daluya de bɛ an bolo, an ye kumakan minnu fɔ Faransi jogo la. Partagez, partagez, partagez. Alors donc, an bɛ, mais sisan an bɛna Macron, an bɛna Macron, an tɛna da maga fɛn ba la, mais ka Macron lamɛn dɔɔni. A ye partage kɛ, a ye partage kɛ, parce que je crois que la vidéo est sérieusement attaquée, parce qu'hali ni tɛ se ka foyi. Madame la secrétaire générale adjointe des Nations Unies, tɛ se ka foyi yɛrɛ kɛ. Mesdames et messieurs les chefs d'État et de gouvernement, mesdames et messieurs les ministres, mesdames et messieurs les ambassadeurs, c'est un honneur pour moi de prendre la parole devant cette assemblée pour y porter la voix de la France. Et à cet instant, je pense à ceux qui se sont battus dans mon pays, mais également partout dans le monde. Ok, permettez-moi une seconde, c'est, ça fait partie aussi du jeu. Madame Voilà. la secrétaire générale adjointe des Nations Unies, mesdames et messieurs les chefs d'État et de gouvernement, mesdames et messieurs les ministres, mesdames et messieurs les ambassadeurs, c'est un honneur pour moi de prendre la parole devant cette assemblée pour y porter la voix de la France. Et à cet instant, je pense à ceux qui se sont battus dans mon pays, mais également partout dans le monde, pour que précisément la France soit libre. À ceux aussi qui ont estimé que le destin de l'Europe ne pouvait leur être indifférent en d'autres temps. Et celles-là et ceux-là, qu'ils viennent d'Afrique, d'Asie, d'Océanie ou d'Amérique, parce qu'une part de leur liberté comme de l'avenir du monde s'y jouait. Je pense à ceux qui ont écrit notre charte et bâti les murs de cette organisation pour conjurer le pire, une fois celui-ci advenu Donc, à deux reprises au XXe siècle, il y a infligeant à l'humanité tout en Macron bɛ ka kuma dɔ de fɔ yan. Partagez, je vous en prie. N'i y'a lamɛn, a bɛ fɔ ma ko la manipulation linguistique, la manipulation de l'information, la manipulation de l'histoire, o de ye nin ye. Macron bɛ k'a yira ko Faransi ye hɔrɔn jamana de ye. Macron ko a ka foli a bɛ bɛɛ lajɛlen ye, mais en même temps minnu ye u jɔ ka kɛlɛ kɛ ni Faransi tɔgɔ ye pour que Faransi ka se k'a ka liberté sɔrɔ. Mais an k'an yɛrɛ ɲininka, Mali kɔrɔyan fan fɛ, jɔn de ye rebelles financé? Ni n ko rebelle, n ka mɛn an ka denmisɛnnin Touareg ninnu de ma. Jɔn de y'olu financé? C'est la France. Le génocide rwandais, jɔn de don? C'est la France. La guerre du Biafra, jɔn de don? C'est la France. La crise ivoirienne, 19 septembre 2002 jusqu'en 2010, jɔn de don? C'est la France. La tentative de déstabilisation du Mali, jɔn de don? C'est la France. Donc, n'i ye Faransi ye k'a b'i jɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a représenter comme étant un pays intègre et donneur de leçons, i b'i yɛrɛ ɲininka, mais attention, on va où là? C'est l'hôpital qui se fout de la charité. Donc Macron, comme a jogo de don, nkalontigɛ manipulation, nkalontigɛ manipulation. A ko farafin minnu b'a la, a b'a dɔn, donc ne ye n ka kuma kɛ, n ye n ka kuma kɛ, n ye n da maga yɔrɔnin dɔ la, a yɔrɔnin n ko a ma n ko le mouvement des pays non alignés et le mouvement des pays alignés. N ye n da maga la, n ko comment Houphouët a fait ça, les pays non alignés et les pays alignés. Macron y'i da maga la, n y'o de fɔ aw ye, a y'a kɛ Ala kama, a ka fugariden dɔw to yen, minnu bɛ yen, a y'o to u yɛrɛ ma. N y'a fɔ n ko le pays, ko le mouvement des pays, pardon, non alignés, n donna histoire kɔnɔ ani politique kɔnɔ k'a essayer ka recadrer, ka resituer. Mais Macron a ka kuma la Assemblée générale des Nations Unies la, a y'i da maga i n'a fɔ a falama de b'a kɔnɔ, tellement il vient puiser ce que je dis, tellement Faransi ka fugariya, je suis dépassé. Sinon les pays alignés, les pays non alignés, a ye taa internet ta k'a lajɛ. Avant sɔnni Assemblée générale ka daminɛ, n b'a fɛ a ka mɔgɔ kelen dɔrɔn yira n na, a ka politicien kelen dɔrɔn yira n na, a ka journaliste kelen dɔrɔn yira n na, a ka chroniqueur kelen yira n na, a ka activiste kelen yira n na qui a parlé du mouvement non aligné en dehors de Keïta. A ye taa ɲini réseau kan, n'a y'a sɔrɔ, venez me présenter, je suis prêt à regarder. Vous n'allez pas trouver. Ne de ye n da maga les pays alignés et les pays non alignés. Tellement Macron, il me suit, tellement les espions français sont sur mes directs, tellement le renseignement français sur mes directs, allez, sans honte ni vergogne, allez, u ka président kuturu ka discours u b'a rédiger ni n ka hakilina ye. Je suis dépassé. Jɔn y'i da maga non alignement la? C'est moi. A dɔw yɛrɛ fo n terikɛ dɔ, monsieur Pen César, a bɔra, il a parlé des pays non alignés. Non, mais en Afrique, aujourd'hui, on n'est pas dans cette histoire de non-aligné. On est dans la neutralité. Macron y'i da maga o la. A y'i da maga non, les pays non alignés, les pays qui disent qu'ils sont neutres. Ko a bɛnna ma, a ma bɛn o, n'an ma fara olu kan ka Poutine kɛlɛ, on n'a pas de responsabilité. A dɔw n ye n ka démonstration kɛ k'a yira. N ko on a quitté le système des pays non alignés pour rentrer dans le concept des pays neutres. N y'a kuma kɛ. Macron ka discours filɛ nin ye, n tɛna se k'a bɛɛ k'a la parce que ça fait à peu près 20, 28 à 30 minutes. Mais n b'a ɲini aw fɛ, a ye taa Google kɔnɔ, j'ai partagé. A bɛ taa lajɛ. Macron reprend intégralement un concept que j'ai développé. Un concept qu'il doit développer dans le discours de Macron, il a, c'est-à-dire, il a développé au moins pendant 5 minutes. A y'a a ka intervention kɔnɔ, sur les 30 minutes là, a b'a kɔnɔ au moins pour 5 minutes. Parce que u b'a fɛ diyagoya n'an na olu ta n'an ma sɔn o ma, c'est qu'an bɛ fili kɔnɔ. O kɔfɛ, Sisan n b'a fɛ an k'an da maga yɔrɔ min na, o ye nin ye. A y'a partager hali bi, partager les gars. A y'a partager, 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 partager. A y'a fili ka jigin. A y'a fili ka jigin, a y'a fili ka jigin. Partagez les gars, faites monter le mercure. Sisan n bɛ jigin ka na, n bɛ na yan. Ne vous en faites pas, je sais que vous avez essayé k'an ka direct perturber. O de y'a to, vous avez vu, on était dans les... Maintenant, on est tombé, on est en train de remonter encore. Donc, a y'a partager. Parce que je suis sérieusement attaqué. An ka nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ. N b'a lajɛ n'an bɛ se k'a lamɛn. Nigeria, ministre des Affaires étrangères. Bonjour et bienvenue sur France 24 et sur Radio France Internationale. Nous sommes à New York pour l'Assemblée Générale des Nations Unies. Et notre invité est le ministre des Affaires étrangères du Nigeria, Geoffrey Onyeama. Et avec moi pour vous interviewer, Christophe Boisbouvier de RFI. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour. Alors, cette Assemblée Générale de l'ONU s'ouvre dans un climat tendu, assombri même par la guerre en Ukraine. Alors, le Nigeria avait voté en faveur d'une résolution au tout début du conflit qui condamnait l'agression russe. Mais on voit que l'agression russe par un membre permanent du Conseil de sécurité semble réellement mettre en danger la raison d'être de l'ONU. Est-ce que vous... Bon, mais u ko ko kɛlɛ daminɛ kuma la Ukraine, ko Nigeria ye jamanaw i fara jamanaw kan mun ye Russie condamné, munna Russie benna Ukraine kan, ko un pays du Conseil de sécurité des Nations Unies détenteur du droit de veto ko benna jamana wɛrɛ kan. Mais quand un autre pays membre du Conseil de sécurité, détenteur d'un droit de veto, viole l'intégrité du Mali, viole les territoires du Mali, viole l'espace aérien du Mali, donne des informations aux terroristes, arme les terroristes, et puis essaie de déstabiliser le Mali. Non, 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 on n'en parle pas. Alors, farafin, an ka bɔ an ka farafinya n'an ka baganya n'an ka nalomaya kɔnɔ. Nin ye Macron ka mɔgɔw de ye, Macron ka cidenw, a ko k'a bɛna France Média utiliser a daminɛ la. Nin y'a exemple de France Média. Donc les France Média ka journaliste de RFI et France 24. Macron ye bengali kɛ, mais France bɛ terroriste armé, France ma bengali kɛ. France bɛ renseignement di terroriste ma, France ma bengali kɛ. France bɛ Mali espace aérien violé, France ma bengali kɛ. France b'a essayer ka Mali ka sago ye, a ma bengali kɛ. Mais Poutine, o ye bengali kɛ. Donc Emmanuel Macron ka discours tun kan ka kɛ mun ye assemblée la. Donc u ye terrain préparé Emmanuel Macron ye. U nan'u da maga, u m'u da maga foyi den kelen la ni Vladimir Poutine Ukraine tɛ. I n'a fɔ diɲɛ danna o dɔrɔn de ma. Vraiment pour l'avenir du système onusien. Oui, ça a été, je ne crois pas que c'est cette crise de l'Ukraine qui vraiment mettre en cause tout le système des Nations Unies. Je crois que on va aller un peu en devant. Jour maintenant, tant que c'est pas uniquement la crise en Ukraine qui Mais Mali ka yɔrɔ de nɔfɛ, an bɛna na. Il persiste, il n'y a pas la libération. Oh là là, merde. Bonjour et bienvenue sur France 24 et sur Radio France Internationale. Nous sommes oh là à là. New York pour l'Assemblée Générale des Nations Unies. Donne-moi une seconde. Notre invité est le ministre des Affaires étrangères du Nigeria, Geoffrey Onyeama. Et avec moi pour vous interviewer, Christophe Boisbouvier. Ils ont levé les sanctions parce que le CEDEAO a En janvier, en raison du refus de la junte de produire. Bon, alors cette guerre en Ukraine risque de provoquer une grave crise alimentaire en Afrique, notamment à cause de la pénurie des engrais, des fertilisants. Bon, regardez-moi un idiot comme ça. Ok? Ça, c'est un journaliste de RFI. Russie ni Ukraine u ye bɛnkan dɔ sɔrɔ en Turquie ko u ka blé min stocké bɛ Odessa port kɔnɔ, Ukraine ka se k'o feere. Mais hali bi u b'a la ko gɛlɛya a bɛna jigin anw de kan. Fɔlɔ u tun ko ko blé, mais sisan u ko ko engrais. U ye accord sɔrɔ, bateau fila dɔrɔn de nana farafinna, bateau fila dɔrɔn o de sera farafinna. A bateau tɔ bɛɛ, et soit c'est aux États-Unis, soit c'est en Europe. Fila dɔrɔn. Mais farafinw de tɔgɔ bɛ ta ka négociation kɛ. A bɛ fɔ ko kɔngɔ bɛna anw de faga, a bɛ fɔ ko dɛsɛ bɛna anw de faga. U ko au début que on a besoin du blé ukrainien, sinon on va mourir de faim. Accord nana sɔrɔ o la, mais u tɛ ka blé ko kuma fɔ tuguni dɛ. N b'a fɛ a ka nin yɔrɔ. Bon, ninnu mɔgɔ lankolon sugu, i bɛ taa farafin dɔw ye k'u bɛ anw kɛlɛ ninnu kama, je suis dépassé quoi. An ka kuma lamɛn ka ɲɛ. C'est pas uniquement les crises en Ukraine qui An mettent ka lamɛn cette ka ɲɛ. organisation, la raison d'être de cette organisation en cause. Alors cette guerre en Ukraine risque de provoquer une grave crise alimentaire en Afrique, notamment à cause de la pénurie des engrais, des fertilisants russes. Vladimir Poutine dit que c'est à cause des sanctions occidentales et les Occidentaux répliquent que c'est faux, c'est de la propagande. Est-ce que quand vous écoutez ça en tant que noir, vous dites qu'on est indépendant? An k'an ka 62 ans fêté sini, on est indépendant? Ni mɔgɔ langolo da kasa bɔ ni mɔgɔ kasa bɔ ni b'i sigi ko nous on a, voilà des problèmes. Kunu u ko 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 blé, que c'est un problème de blé. Kunu engrais ko kuma ma fɔ. Kunu c'était question de blé, c'était question de tournesol. Hier c'était une question de, mais bi ko fertilisant, bi ko engrais. Vous voyez comment on nous manipule? Vous voyez comment on nous manipule? Vous voyez comment on ment sur l'Afrique? Vous voyez? Blé dit, on dit, ok, blé feereli daminɛ la, à Tarami, en Europe, aux États-Unis. Il n'y a que 2 bateaux depuis là qui ont pris la direction de l'Afrique, bateau fila dɔrɔn. Depuis Serdel. Mais pourtant, on m'a ça qu'on la follow. Mais bi, bi, ou koko kon de ben on a. Mais alors que Francis, métro te roulé bi. Ou t'en as kuma fɔ dɛ, énergie, ils ont un problème d'énergie. Bi métro te roulé au capital cadre Europe. Métro bɛ boli yɔrɔ minnu na. Paris kɔni ko tɛ. Métro bɛ marcher ni courant de. A tɛ yen. O aéroport ka dɔgɔ ko climatiseur bɛ k'a la bi Europe 24 heures sur 24, o tɛ yen. Mais moi, je suis là, si je veux ma climatisation, je mets toute la journée. Je suis en Afrique, j'ai pas de problème. Tant que je peux payer, je mets toute la journée ma climatisation. Au problème, tenez là. Je n'ai pas problème de faim. Bi, j'ai discuté aujourd'hui avec l'un des plus gros distributeurs au Mali. Bi, ni Mali distributeur ba dɔ kuma la, Mali feerekɛla wara dɔ kuma la, Mali feerekɛla ŋana dɔ kuma na. A ko Keita, la situation commence à se stabiliser. An ye ɲɔgɔn y'a ka bureau kɔnɔ quoi. A ko situation bɛ commencer la ka stabiliser. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, carburant jiginna kosɛbɛ yɛrɛ bi. Carburant jiginna yɛrɛ. Ne yɛrɛ taara carburant ta bi, n dabali banna. Le carburant a baissé. Carburant bɛ ka jigin anw fɛ, mais olu fɛ a bɛ joli la. Balo bɛ anw fɛ yan, balo b'olu fɛ joli la. Je ne dis pas que tout est en rose, hein, mais je vous jure que amélioration bɛ kan ka kɛ yan en si peu de temps. Bilahi a tɛ ka kɛ olu fɛ yen. A tɛ ka kɛ yen. Mais sisan u bɛ ka anw de faim. C'est nous qui avons faim, c'est nous qui sommes malades. Plus, qui a raison dans ce débat, dans cette polémique? Non, je crois que l'essentiel, c'est que le président la SEC ont pu trouver une solution. Avait pris des sanctions lourdes contre le Mali en janvier en raison du refus de la junte de produire un chronogramme acceptable. Puis en juillet, elle a levé ces sanctions et à peine quelques jours plus tard, le Mali arrête 49 soldats ivoiriens, les accuse d'être des... Bon, n b'a fɔ an ka jɔ yan fɔlɔ. Ni mɔgɔ min bɛ Keita lamɛn, Ala b'i sɔn hakili la, Ala bɛ k'i ka i ka faamuyali, Ala bɛ dɔ fara a kan, Ala b'i lakɔrɔta. Don min na journal lankolon den, n b'a fɔ journal ma n ko la presse poubelle, Jeune Afrique. Don min na Jeune Afrique ni journal kolon den bɔra ko CEDEAO bɛna sanction ta contre le Mali à cause de u ye blablaba, u ye an bɔla ka kuma. Manta an bɔla n ko ni aw ye cɛ ye a ka décision ta. N y'a yira aw la n ko Mali ye mun de kɛ ni sanction bɛ ta contre le Mali, foyi. Mais sisan Macron ka ciden filɛ nin ye, France Média journaliste dɔ filɛ nin ye, a ye Keita ka tiɲɛ, a ye tiɲɛ segin Keita ma. Sans le savoir, ils nous ont donné raison. U ko ko CEDEAO ye sanction wuli ka bɔ Mali kan. Mais u da ma maga la ko parce que, mais malgré que CEDEAO ye sanction wuli, ko Mali nana sira dɔ taama tuguni mun bɛna CEDEAO obligé ka sanction ta, u da tɛ o la dɛ. Sisan u panna u kunna, u nan'u da don mun na, sɔrɔdasi minnu minɛna. Donc en d'autres termes, n'u b'a fɛ ka sanction ta contre le Mali, c'est par rapport au 46, mais alors que c'est une affaire bilatérale. Mais u b'a fɛ ka a affaire ni ka kɛ une affaire sous-régionale, k'a yira ko ninnu minɛni, ça va envoyer la déstabilisation. Mais quand Sarkozy a déstabilisé le nord du Mali, CEDEAO fugariden organisation ma se ka da wa tile kelen ka kuma. Quand Emmanuel Macron a eu jɔ lui seul unilatéralement que la France va retirer ses soldats du Mali, CEDEAO fugariden organisation u ma se k'u da wa k'a fɔ ko non, c'est une erreur de la part de la France. Mais don min na Mali ko qu'ils n'ont qu'à partir sans délai, ce jour-là le Mali a eu tort. C'est pourquoi je dis, est-ce que nous sommes indépendants? An faw y'u yɛrɛ di pour qu'an ka se ka indépendance sɔrɔ nin de kama wa? C'est ça là qu'on appelle indépendance? C'est ça là qui est indépendance d'un pays africain? Faransi b'a sago fɔ, a bɛ bɛn bɛɛ ma, mais ni jamana ko d'accord, a y'a sago fɔ, an y'a faamuya, anw yɛrɛ t'a la tuguni, ah, aw jo t'a la, mun na aw y'o fɔ? Donc an kan ka to jɔnya kɔnɔ. Faransi b'a sago kɛ anw na, an bɛ wuli ka boli u nɔfɛ, an bɛ wuli ka deli kɛ, an bɛ wuli k'an yɛrɛ majigin, an bɛ wuli k'a fɔ Faransi ye, Faransi bɛ se ka sugunɛ k'an ka, problème t'a la. Subhanallah. O ye Sunjata Keita ka jamana de ye, o ye Modibo Keita ka dugu de ye. Faransi kana sugunɛ k'anw kan, an ka sigi ka Faransi kɔnɔ komi fugaridenw, an sirilen bɛ k'an da Faransi senkɔrɔ. O de tɛ yan, o tɛ. On n'est pas indépendant pour le moment, on cherche notre indépendance. On est libre, mais on n'est pas indépendant. On est libre, on n'est pas encore indépendant. Différence b'a la, indépendant et être libre, kelen tɛ. Donc mais a ye Mali ka kuma lamɛn min, sisan n bɛna n kan bɔ Nizeriya ma pour que Nizeriya k'an ka kuma lamɛn. A ye Nizeriya kumakan lamɛn. Ce que la Côte d'Ivoire et les Nations Unies nient. Donc se pose la question, est-ce que la CEDEAO n'a pas été trop vite en levant ses sanctions contre le Mali en raison de... Donc, Emmanuel Macron ka ci filɛ, est-ce que la CEDEAO n'est pas allée trop vite en levant les sanctions? Donc, nous, on n'est pas indépendants. Donc, la CEDEAO, c'est le jouet de la France. La CEDEAO est à la merci de la France. La CEDEAO est manipulée par la France. La CEDEAO, fugariden journaliste danga den da tolini kasa bɔni ko CEDEAO kɔrɔtɔ la ko ka Mali ko ka sanction wuli ka bɔ Mali kan, ko sanction tun kan ka to Mali kan, Mali ni tun kan ka minɛ ka tɔɔrɔ. Mun na? Parce que an y'u minɛ sonyɛni na. Mun na? Parce que an y'u minɛ nkalontigɛ la. Mun na? Parce que an y'a ye u bɛ ka terroriste armé k'u équiper ka renseignement d'u ma, u bɛ se ka bin Mali kan cogo min na. Parce que Mali wulila k'i jɔ a ka Maliya la, parce que Mali ko k'a tɛ Faransi ka jɔnya la tuguni, parce que Mali ko ko Mali de Mali fɔlɔ. Donc ko CEDEAO ye fili kɛ. Mun na CEDEAO ye sanction wuli ka bɔ Mali kan? Nin ye Emmanuel Macron ka cidenw kumakan ye. Mais min bɛ ne tɔɔrɔ, ni jeune ni ministre fugariden nin k'a bɛ bɔ Nigéria, Nigéria ministre des affaires fugariden bɛ sigi ka nin kuma sugu lamɛn. Mais a y'a ka jaabi, a y'a ka kuma jaabi lamɛn. Qui s'est passé ensuite? Non, c'est les deux choses différentes. Ils ont levé les sanctions parce que le CEDEAO, CEDEAO a vu le progrès que les gens faisaient pour la reconstitution de A ko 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 fila in tɛ kelen ni Nigéria ministre des affaires étrangères de ko ko filaw tɛ kelen ye ko CEDEAO y'a ye ko Mali ye baara ɲuman de kɛ. Faransi journaliste Macron ka ciden, France Média ka ciden, le journal colon du colonisateur o ko ko munna sanction wulila ka bɔ Mali kan. A ko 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 fila tɛ ko par saforo la ko ko fila k'u tɛ ko u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Sisan n bɛna yira aw la k'e t'a fɔ ko min na ko Jeune Afrique ye journal langoloden Faransi ka ciden de don. Hali ni tɛ nin minisiri fɛ, a kuma cogo man di n ye, a da fiɲɛ bɔ cogo cɛ man ɲi, o de y'a to n y'a ma n ko mɔgɔ lankolon de don. A ko ko Mali y'a yira ko ŋaniya ɲuman b'a kɔnɔ pour que fanga ka segin civiliw ma. Ko Mali ye sira de yira, CEDEAO tun ye mun ɲini Mali fɛ, ko Mali y'o sira taama, k'o de y'a to sanction wulila ka bɔ Mali kan. Jeune Afrique dun ko ni journal fugariden journal lankolon den nin ko e an y'a ye an ka journaliste naloma bagan minnu tɛ recherche kɛ, n m'a ɲini Mali journaliste fɛ, a ye na Keyita b'aw kalan. Mali journaliste n'a t'a dɔn, a ye na n b'aw kalan. N b'aw kalan jateminɛ bɛ kɛ cogo min na, n b'aw kalan faamuyali bɛ kɛ cogo min na, n b'aw kalan a bɛ se ka kuma cogo min na. U bɛɛ y'u toro Jeune Afrique kan. Keyita ye Jeune Afrique kɛlɛ. N ko je suis prêt. N ɲɛ tɛ journal la dugukolo nin kɔ kan ko bilahi o bɛ se ka ne bɔ n ja kan. N ko Jeune Afrique ye nkalon tigɛ. Mais Nigéria ministre ye tiɲɛ di ne ma sisan. N ko le Mali a rempli toutes les conditions. Jeune Afrique ko non, ko CEDEAO bɛna sanction ta ko parce que Mali ye sira dɔ taama CEDEAO kɔnɔ ko ma bɛn. Donc CEDEAO u bɛnna k'u bɛ Mali gosi. Mais Nigéria ministre des affaires étrangères filɛ nin ye, a ko ko non, ko Mali ye CEDEAO tun ye fɛn fɛn ɲini Mali fɛ ko Mali y'a bɛɛ kɛ, k'o de y'a to sanction wulila. Ne ko mais sanction wulila jamana nin, u ye sanction wuli ka bɔ jamana min kan, donc u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Amérique k'o sanction ɲɔgɔnna bɛ yen. Bɛɛ y'a fɔ lourde sanction contre le Mali, lourde sanction contre la Guinée, lourde sanction par-ci, lourde sanction par-là, parce qu'ils ont mené les présidents de la CEDEAO en bateau. Ça, ce sont certains de nos journalistes qui ont dit ça. J'ai dit, mais regardez ces gens-là, avec peu d'esprit, ils n'ont même pas l'esprit critique. Ils n'ont même pas l'esprit du jugement. Ils n'ont même pas l'esprit d'analyse. Ils n'ont même pas l'esprit d'observation. Et tout le monde saute parce que c'est Jeune Afrique, un journal minable, poubelle. On a cru que c'était vrai. Mais tiens, Fléani. Ado, moi, tu m'as tout douté là. Est-ce qu'il dit Tibi? C'est vrai, habituellement, il y a un mais c'est bita date nature là. Moi, si je ne au don, au don, mandala ni alabo ira ana. Faut n'être à la kachila. Faut ni alata donner da. Sinon, au don atoye. Aïe aïe, n'y de fort. Aïe, là, dans la dénommée, ma ou le dembo. Donnez-moi une seconde. Donnez-moi une seconde. Alors donc, agneau de yira, agneau de faux. A Signaka, que le Mali a rempli toutes les conditions de la CEDEAO, c'est pourquoi les sanctions sont levées. Donc, il n'y a plus de raison que sanctions de Kabé Malika, puisque le Mali n'a violé aucune des règles, aucune des conditions. Fouille. Allez, on a la main. D'un gouvernement démocratique et tout cela. Mais la question de ces soldats ivoiriens, voilà. C'est toute une autre chose. Et donc les deux ne sont pas forcément liés, mais certainement le CEDEAO a fortement demandé la libération de ces soldats. Et moi, je suis porteur d'une envoi spécial, d'un message du président. Bon, voilà des soldats qui arrivent dans un pays sans mandat officiel, sans ordre de mission officiel, ou bien à Djamana Kono, dont le Mali est un marché ouvert. Le Mali est un pays où on peut rentrer comme on veut, faire ce qu'on veut. On fait selon sa volonté. Et puis, il n'y a pas de compte à rendre. Alors, parce que les autorités maliennes, où il y a Ira, Ko sɔrɔsi minnu nana kelen u nana mun kama a dɔɔnin tɛ. Jɔn y'u ci ka na, u bɛna mun de kɛ? N'i bɛna mission la, n'i ye sɔrɔsi de, i ni passeport de service de bɛ voyager, mais passeport ordinaire de bɛ ninnu bɛɛ bolo. Minnu yɛrɛ y'u tɔgɔ di, caman bɛ yen u tɔgɔ yɛrɛ tɛ. Filanan, u kɛlen bɛ ka baara mun sɛbɛn passeport kɔnɔ, u ka baara tɛ. Naaninan, ordre de mission tɛ yen. Duurunan, Alassane welela, Alassane ko k'ale t'a kalama. C'est pourquoi je regarde ces gens-là, c'est des idiots. N delila ka kuma dɔ fɔ a ye, n bɛ segin a kan bi. N ko Assimi ninnu filɛ nin ye, président bɛɛ, Assimi kelen tɛ, président bɛɛ. Chaque fois ni président dɔ n'a président ɲɔgɔn bɛ kuma, a bɛ enregistrer. Aw kumakan bɛ enregistrer. Ne filɛ nin ye, ne kumakan n'a ye ne diya sisan, ne ka téléphone filɛ nin ye, ne bɛ fɛn fɛn fɔ, mɔgɔ mɔgɔ mana ne wele, a kumakan bɛɛ bɛ enregistrer. A bɛɛ. Application bɛ yen, a bɛɛ bɛ enregistrer. Tout est enregistré. A bɛɛ bɛ sauvegarder. An mana fɛn fɛn fɔ, tout est enregistré, sauvegardé. Donc Alassane Ouattara ni Assimi Goïta ye kuma min ta ɲɔgɔn cɛ, ni Alassane ko k'ale t'a kalama, o kumakan mɔgɔ bɛ mɔgɔ la, o y'a lamɛn o. O ye kelen ye. Sadio Kamara a ye Tene Brahima wele, o kumana. Tene Brahima ye mun fɔ, o fana enregistré bɛ yen o, o fana lamɛnna o. An ka chef d'état-major ani Côte d'Ivoire chef d'état-major, u ye kuma ta o ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu saba bɛɛ ko k'u tɛ foyi kalama. U saba bɛɛ ko k'u tɛ foyi kalama. Donc aw tɛ donc aw t'a dɔn k'a ka sɔrɔsiw bɛ Mali kɔnɔ et vous n'êtes au courant de rien. Et subitement 48 heures après, aw bɔla ka kuma et vous menacez. Parce que entre-temps, MINUSMA ka bilakoro min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko porte-parole, o bɔla ka naganagakan dɔ fɔ. Donc Ivoiriens y'u ka narrative changer, k'u ka kuma, u ka kuma bɛɛ la ta ka ta ka a toro cɛ cɛ ye déclaration min kɛ, k'u ka kuma bɛɛ da o kan. O ko d'accord, comme e ko tɛ problème t'a la. Weleli kɛra New York. New York k'u ye ka sɔgɔbɛli sugu bɛɛ kɛ. Sɔgɔbɛli foyi degelen tɛ yen, foyi t'a yira ko ninnu ko ninnu nana MINUSMA ka baara de kɔnɔna la, foyi t'a yira k'u nana Nations Unies ka baara kɔnɔna la. Mais Antonio Guterres y'a da falen, o filila ka kuma wɛrɛ fɔ. Donc sisan a yirala de ko la Russie est en train de bon, n bɛ nin fɛnɛ fɔ a ye bi, a ko o enregistré k'o bila yen. Kuma min bɛ k'a fɔ an ka président ye farafinna yan, kuma min fɔra Nations Unies la, partagez les gars, je vous en prie, partagez. A bɛ k'a yira de ko Russiw olu de bɛ ka Mali pousser ka Mali bila sira jugu kan. Ni jamana tɔw y'u sigi ka Mali lajɛ, ko Mali bɛna na ni tiɲɛni ye sous région kɔnɔ, ko jamana ninnu bɛɛ k'u bɛɛ bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ. Donc bɛɛ ka bɛn kuma kelen ma ka Mali kɛlɛ. Ni bɛɛ bɛnna kuma kelen ma, a bɛ kɛ pression dɔ ye Mali kan ka Mali jagoya Mali ka ninnu nabila. Mais c'est pas parce que donc bengani bɛ kɛ Mali kan, le Mali n'a pas droit à la parole. Bengali bɛ kɛ Mali kan, le Mali doit accepter. Bengali bɛ kɛ Mali kan, foyi tɛ bɔ a la. Bengali bɛ kɛ Mali kan, et ça c'est la Russie qui est derrière. Est-ce que Russie de y'u ta k'u don avion kɔnɔ ka na n'u ye Mali la? C'est Poutine qui a donné l'ordre de les faire venir au Mali. Pourquoi c'est le nom de Poutine? Parce que Poutine tɔgɔ de bɛ kan ka fɔ. O de bɛ k'a fɔ ko n'a tola tan, ko c'est dangereux. N'a tola tan, ça va se retourner contre tout le monde. Donc il faut combattre tout de suite. Il faut frapper le fer quand c'est chaud. Sinon, Mamadou Buhari, bon, ale yɛrɛ tɛ diɲɛ kalama tuguni parce qu'il est tellement malade. Fɛn caman bɛ a tɛ bɔ foyi kalama tuguni. Je me demande même, ala ka déplacement, il peut pas. Un moment même, a tun kan ka taa traitement la yɔrɔ dɔ la, u y'u ban a la. Mamadou Buhari, il est pratiquement mort. N k'an ka ala deli tɛ, on respecte le président, mais il n'est plus un président. A t'a yɛrɛ kalama tuguni. Ses sorties sont bien choses, sont bien choses, il sort plus comme ça, c'est fini. Donc, Mamadou Buhari t'a yɛrɛ kalama. C'est comme à l'époque où Houphouët tun man kɛnɛ cogo min na, en 93. Alassane Ouattara ye Houphouët manipuler cogo min na en 93. Alassane Ouattara ye fanga gérer cogo min na en 93 k'a k'a sago ye. C'est le même scénario qui se passe en ce moment au Nigeria. Donc le président Buhari, il n'a plus le contrôle du pouvoir. Le président Buhari, il est au courant de rien. Donc l'ancien président Jonathan Goodluck, avec a tɛmɛ ni ninnu ka sira de ye. Le président, le ministre des Affaires étrangères là. Donc Jonathan Goodluck bɛ ka tɛmɛ ni ninnu ka sira de ye k'a essayer k'u bɛ pression da Mali kan. Sinon, Macky Sall ye Alassane Dramane Ouattara ni Assimi kumakan a bilala la, Macky Sall y'a lamɛn. Sadio Camara ni Tene Brahima, Macky Sall y'a lamɛn. Mali chef d'état-major ani Côte d'Ivoire chef d'état-major, Macky Sall y'a bɛɛ lamɛn. U bɛɛ y'u u kun fori ka bɔ, k'u tɛ foyi kalama. Nations Unies ka rapport nana, Macky Sall y'a lajɛ. N'i y'a ye Macky Sall tɛ k'a ɲininka parce que a ɲɛ dala tiɲɛ kan. N'i y'a ye Togo tɛ se k'a ɲininka parce que Togo cɛ ɲɛ dala tiɲɛ kan. Donc aujourd'hui, c'est ce petit jeu qu'ils font. Umaru Embalo, a fana bɛ bilakoro a kan kelen na, on va prendre des sanctions. Ne bɛna mun fɔ Mali ye? Ko peut-être demain, Mali ka indépendance don, au lieu de choisir ni kuma b'a tiɲɛ na, c'est demain 22 k'u bɛna mini CEDEAO kɛ New York. U bɛna ultimatum de bɛna lancer. U bɛna délai de di Mali ma. Mais n bɛ Assimi wele ka kuma kelen fɔ Assimi. Assimi, n ka kuma lamɛn. N bɛ wuli ka n jɔ. Assimi, n ka kuma lamɛn. Ayiwa, n bɛ n ka chaise royale bila kɛrɛfɛ. Monsieur le Président, ayi jɔ tan, n bɛ caméra fɛn dɔɔnin. Monsieur le Président Assimi Goïta, n bɛ n jɔ ka kuma. Barack Obama a ye Bachar al-Assad menacé avec la ligne rouge. Russie ko Bachar ma, les rebelles, il faut les neutraliser autant que tu peux. Les djihadistes, il faut les neutraliser, il faut les nettoyer. On est prêt. Barack Obama ye o menacé qu'entre-temps, CIA, qui est le service de renseignement extérieur des États-Unis, où il y a information du Barack Obama. Ou comme monsieur le président, la Russie est prête et la Russie a déployé ses armes. Si on intervient en Russie, si on intervient en Syrie, ça risque de prendre une autre tournure. Barack Obama ma se ka foyi den kelen kɛ. Mais entre-temps, François Hollande naloma bagan misi nin, o ye u ka porte avion, u ka bateau porte avion ni Charles de Gaulle, o y'o ɲɛsin ka taa Syrie. A kɛra lamaloyali ye Damas sɔrɔ. La France a été humiliée par Barack Obama. François Hollande a n'o o dimi o échec de François Hollande la ben face à Emmanuel Macron. Ni Hollande ma sɔn tuguni k'a représenter. Assimi Goïta, aucun chantage. Si la CEDEAO, ni CEDEAO ko k'u bɛ fiɲɛ tigɛ an na, u ka fiɲɛ tigɛ an na, an b'a lajɛ. Ni CEDEAO ko k'u bɛ an bali ka ninakiri, u k'an bali ka ninakiri, an b'a lajɛ. Sen bɛ CEDEAO, CEDEAO ka kɛ. Monsieur le Président, si ces hommes-là, si réellement le Mali est convaincu que parmi ces hommes-là, il y a des mercenaires ou ce sont des mercenaires, Monsieur le Président, appliquez la loi du Mali. Donnez l'exemple au monde entier. Poutine kumana bɛɛ y'a lamɛn, je ne parle pas parce que Poutine a parlé. Le Nigeria va jamais s'engager dans un conflit, ne b'o fɔ a ye. Ninnu bɛɛ bɛ dabarabaya de kɛ, ils connaissent la réalité du terrain. Umaru Embalo, il est au courant de ce qui va se passer. La France n'a pas les moyens d'engager, je vous le dis, une opération militaire dans n'importe quel pays aujourd'hui. La France n'a pas les moyens. D'ailleurs, Niger, population, vous commencez là qu'à France guerre. Moi, je dis, je ne suis pas belliqueux. Je ne suis pas celui qui a dit. Mais nous sommes en train de fêter une soi-disant indépendance. Moi, je dis la liberté. Je ne parle pas d'indépendance, ça n'engage que moi. Mais le Mali ne peut pas être indépendant. Si chaque fois que le Mali veut proclamer son indépendance véritable, un petit voyou comme président, un homosexuel comme président, Macron, il vient s'attaquer au Mali. Parce qu'aujourd'hui, quand vous écoutez tout ce qui a été dit à New York, RFI ni France 24 et fait interroger, ou interroger ni quand du Mali. Il y avait un but bien précis. Il y avait un objectif bien précis. Les questions, u ka ɲininkali, c'était bien orienté. Fɛn dɔ de tun b'u kɔnɔ. Miiriya dɔ de tun b'u kɔnɔ. U tun bɛ ka ɲininkali fɛn fɛn kɛ, u ka ɲininkali a tun ɲɛsin bɛ sira dɔ de ma. Ka Mali lagosi, ka Russie lagosi, ka yira ko tiɲɛ tɛ Mali fɛ. Donc u bɛ Mali bagabaga, u bɛ Mali lasiran. Monsieur le Président, si Barack Obama n'a pas eu le courage, avec tout le poids politique qu'il avait, d'attaquer la Syrie, Vous croyez que Joe Biden, maladive, qui n'a pas le poids de Barack Obama, peut s'engager dans un conflit? Emmanuel Macron, qui n'a pas fini de régler les frondes sociales chez lui en France, il peut s'engager dans un conflit? Alassane Ouattara, qui a surendetté la Côte d'Ivoire à 22 000 milliards, il va mettre ces investissements-là dans l'eau? S'ils veulent, la CEDEAO, on attend, qu'est-ce que la CEDEAO peut faire au Mali qu'elle n'a pas déjà fait? Monsieur Assimi Goïta, si la CEDEAO pousse loin le bouchon, vous sortez de la charte additionnelle de la CEDEAO, 1, vous sortez de la zone UMOA, 2. Nous, monsieur le Président, notre indépendance va commencer par le retrait du Mali. Indépendance, mesdames, si vous dites que vous êtes indépendant, je ne parle pas du président Assimi, je ne parle pas des patriotes maliens, mais les ignares qui viennent dire que le Mali est indépendant, c'est votre problème. Dieu merci, on n'a pas le même degré d'intelligence, on n'a pas le même niveau intellectuel. Donc vous pouvez penser ce que vous voulez, si ça vous arrange, c'est votre problème. Monsieur le Président Assimi Goïta, si telle est vraiment la volonté de Dieu, si telle est la volonté du peuple malien, sortez du franc CFA. Sortez de la charte additionnelle. Sortez du franc CFA. On verra ce que cela va causer. Sortez du franc CFA. Sortez du franc CFA. Sortez du franc CFA. Si à cause de ces 46-là, la zone UMOA va être perturbée, sortez. Actuellement, la zone UMOA, peut-être Aota Kalama. Mais nous, on fait des recherches. UMOA zone, actuellement, ou bien turbulence, ou bien zone rouge, billahi ni Mali bola ni ala CFA bébé. Wallahi billahi ta'ala. CFA be zone rouge bi. Ni Mali bola, ni CFA ko ma ban aka tigɛ la. A tɛ ku la o. A tɛ ku la. U b'a dɔn fɛn bɛ sen na. U b'a dɔn ko an bɛ yen. U b'a dɔn ko Assimi yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'i sen da ko dɔ de kan. Maliyɛnw ko ko ka bɔ CFA kɔnɔ. U b'a dɔn ko Assimi sen b'a kan. Maliyɛnw ko ko ka bɔ CEDEAO kɔnɔ. U b'a dɔn ko Assimi sen b'a kan. N'Assimi sen bɔ a kan don o don, bilahi n'an ma bɔ a fila bɛɛ kɔnɔ, a ka fama tu ɲamɔgɔden. On n'a rien à foutre. C'est notre indépendance et je proclame aujourd'hui qu'on a la possibilité, on peut sortir, on a les moyens. C'est l'intelligence, c'est le patriotisme. An ka bɔ ka fugariden mɔnɛ nin kɔnɔ. An ka bɔ ka dangaden mɔnɛ nin kɔnɔ. An ka bɔ ka jɔnya mɔnɛ kɔnɔ. Ils vont comprendre tout de suite. CEDEAO, UMOA, m'a fɔ CEDEAO de UMOA, u bɛ zone rouge kɔnɔ, u bɛ turbulence kɔnɔ. Ni Mali bɔla bilahi lezi, u b'a dɔn ko Ala ye masa ye. Ni Mali bɔla, u b'a dɔn ko Ala ye masa ye. On va sortir de cette monnaie de merde. Ils vont comprendre tout de suite. Si vous voulez que la zone UMOA soit stabilisée, mettez la pression sur le Mali. Alors vous allez sentir la douleur du retrait du Mali de l'UMOA. Mettez la pression. Vous connaissez mal Assimi Goïta peut-être. Mais vous ferez mieux de réfléchir avant de prendre vos décisions. Vous voulez sanctionner le Mali? Vous voulez menacer le Mali? Le Mali n'a rien à perdre. Le Mali n'a qu'à se retirer de ces deux organisations, s'organiser. Quand le Rwanda s'est retiré, le Rwanda est-il mort? Non. Le Rwanda s'est rebâti et est devenu une nation puissante aujourd'hui. Quand la Chine s'est retirée, la Chine est tombée. Quand la Russie a été, quand la Russie s'est retirée, elle est tombée. Quand le Japon s'est retiré, elle est tombée. Quand la Corée du Sud s'est retirée, elle est tombée. Le Mali va se retirer, il ne va pas tomber, il va se relever. On va connaître des difficultés, mais on va se relever et on se restera debout, plus déterminé qu'avant. Demain est un autre jour. Inch'Allah, on se verra demain à la place de l'indépendance.